An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye araba ye tubabukalo ale tile 15 mɛ kalo san 2024 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min ye kibaruyaw ye wulada in na olu bɛna tali kɛ min na o ye Antonio Guterres ye n'ale ye Nations Unies secrétaire général ye a ko a jɔrɔlenba don ka kɛ ni waleya minnu kɛra Gazakaw fɛ yen sabula ale bolo a taara sira minnu fɛ olu man ɲɛ Malezikaw fɛ yen olu ka pankuru dɔ kun tununa a mɛnna pankuru in ko kibaruyaw bɛ ka sɔrɔ a la maa 1,76,000 olu de kɔni u sigiyɔrɔ bila k'a kɛ diɲɛ kɔnɔ mankanw ye sigiyɔrɔ bila in a kɔlɔlɔntan tɛ min ye lɛw ka bana ye a bara lɛbana k'o de bɛ kɔdiwarikaw fɛ yen Benin ale ni Niger halisa bɛn tile tɛ yen ni juga wale ni bamaja wale kɛbaaw kɔni bɛ ka marifa da Suko ani dugusajɛ cɛ Mali kɔnɔna na bogotigini fitinin dɔ ko ale kɔni fara kolokanikaw fɛ yen gawo mobili dɔ kun suyɛnna tɛgɛsira ka da o kan an ka jamana kɔnɔna fana na kibaruya misɛn minnu bɛ yen an na olu da aw tulo kan an ka farikolo ɲɛnajɛla n'o ye sɛgɛ ye Kamori Dunbiya nanzaraw fɛ yen sa ko u kɔni ye bolo ɲɛsin ale ma k'a jira k'a fɔ ko a ye baara minnu kɛ championnat kɔnɔna na kuma tɛ ndolanci la bi min donna n'a cɛ ka ɲi ni bi bɛɛ ye ko o donna ale fɛ sɔɔni sisan an bɛna nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen walawalaya Amara Nu Kone ale ka yamaruya kɔ. K'aw bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn Jani.ml FM ma ale sugandili la ka kibaruyaw k'olu lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'a fɔ aw ɲɛna halisa min ye an ka page YouTube ye a ye taa ka yaasa aw ka se ka kunnafoni sanumanw sɔrɔ kunnafoni minnu n'u b'aw bɔ ɲɛnafin na k'aw to Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kunnasiri bɔ aw la anw ka chaîne YouTube do yaasa ka se ka kibaruya gɛrɛgɛrɛw sɔrɔ jamana kɔnɔna na jɛkulu marafatigi minnu bɛ n'olu bɛ bamancawale ni jugawale kɛbaaw ye e ko a caman tɛ ka marafa da sa wa wuli ka jɔn min n'o barika bonyanen nin waati na wolomasiri tabaw fɛ Mali Burkina ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ Menaka ale wuli ka jɔbaw tɛmɛnen kɔfɛ min ye wolomasiri tabaw ye o y'a jira k'a fɔ ko maa wɛrɛw olu kɔni ye marafa bila an sɔngokaw fɛ Tasiga ale masuruna na kelen bɛ yen ale kɔni nana n'a ka moto ye marafa ale ni minɛn minnu b'a bolo k'a jira k'a fɔ ko bi kɔni ko ale kɔni dɔ kɛra ten maa 2 kun kɔnna ale ɲɛ u y'a jira fana k'a fɔ ko yɔrɔ caman na wulikajɔ bɛ senna caman maloyalen don nin waati in na ka bɔ nka tɔ minnu filɛ nin n'olu kɛra ɲɛbilaw ye wolomasiri tabaw y'a jira k'a fɔ ko maaw k'u hakilina kɛ kelen ye olu bɛ wulikajɔ min na ani cɛsiri min na u bɛna n'a jira fana n'Ala sɔnna ma baaraw kan ka kɛ cogo min na min ye wolomasiri tabaw ye o ko min ye nin waleya minnu bɛ ka kɛ nin waati in na k'a bɛ k'a to bamancawale ni jugawale kɛbaaw kɔni u caman ka marafa bilalen ko kɔrɔ tɛ fiyewu k'a fɔ ko olu n'a ta k'u bila u ka gun kɔnɔna na wa fana k'a fɔ ko wolomasiri tabaw ka kasoladenw don ko o fana tɛna se ka kɛ nka baara n'a taabolo fɛ ko tɔw kan ka ɲɛ tɛmɛ cogo min na fana o bɛɛ lajɛlen dɔnnen don min ye ni jugawale ni bamancawale kɛbaaw ye Gawo kɔni kɔnɔna na ani Menaka fanfɛlaw la Mali ale ni Burkina ni Niger dancɛw fana na ko o bilikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na DIRPA maaw y'a jira k'a fɔ ko kibaruya minnu filɛ nin ye
ko n'ala sɔnna u ma u nana se ka dɔ fara a ka yaasa bɔlɔlɔsiraw fɛ u bɛ se ka kibaruya sanumanw di mɔgɔw ma cogo min na bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ armée ale bɛ baaraba min na bi jamana kɔnɔna na don o don u ka bɔlɔlɔsiraw fana fɛ u kɛlen don ka kunnafoni dicogo kura sigi sen kan yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ a nɔgɔni fɛ teliya la DIRPA o ye ale ka baara ye jɛkulu marifatigi dɔw olu kɔni tun ye tahakakaw fɛ yen ni o ye jɛkulu marifatigi dɔw tun bɛ moto kan kunungo mɔbili dɔw kɔni olu bɔtɔ sanubɔyɔrɔ la sa n'o ye tahaka ye tahaka ale yɛrɛ kilomɛtiri damadɔ de kɔni b'a ni Kaji cɛ Soni Albert commune kɔnɔna na maa minnu ye waleya in ye o ko komi ye kɔni u ye maa minnu minɛ u kɔni kun y'u bololaminɛw bɛɛ lajɛlen minɛ u la sa nka kibaruya dɔ de nana fɔ u ɲɛna k'a jira k'a fɔ k'u k'u sigi yen han ko armée kɔni filɛ labɛnna nin ye ka bɔ Gawo ka na o de la sa u ye duuru dɔ fiɲɛ na sa ka taa ka maa ninnu bɛɛ lajɛlen to yen u n'u bolominɛw ka fara mɔbiliw kan kunnafoniw y'a jira fana k'a fɔ ko maa minnu ye nin waleya ninnu kɔni kɛ ko armée ale fana ye ko bɔ a nɔgɔni fɛ yɔrɔ sugu bɛɛ la ka se ka taa maa minnu ye nin kojugu ninnu kɛ k'u nɔbɔli baaraw k'olu daminɛ nka maa min bɛ yen sa n'u olu kɔni bin kɔni kɛra olu kan fosi ma u sɔrɔ u bolominɛw kɔni bamajɛwale kɛbaa ninnu taara n'o ye mɔbili fila min n'o tun ye o minɛ o mɔbili fila fana ko o sera ka sɔrɔ min ye wolomasiri tabaw fɛ sirabaga kasara kulukorokaw fɛ yen avril kalo in kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko a cayara kosɛbɛ min ye kulukorokaw fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko avril kalo kɔnɔna na ko sirabaga kasara kɛra maa 11 o sata ye maa 535 o de joginna avril kalo tɛmɛnen kɔnɔna na sirabaga kasara fɛ nin kibaruya ni nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira direction régionale de protection civile kɔnɔna na ale ka kalo ɲɛfɔliw la u y'a jira k'a fɔ fana ko min ye sapeur pompiers ye olu fana ye wulikajɔ min kɛ wulikajɔ bɛnna 298 ma sirakakaraw la fana olu sera ka wulikajɔ min kɛ avril kalo ale kɔnɔna na bogotigini fitinin dɔ ale kɔni bɔnɛna a nin na dɛ ko in kɛra maa min fɛ sa k'o ye kamalennin dɔ ye a kɔni ye dennin a ye a kantigɛ de koyi sabula a kɛra kolokanikaw fɛ yen kunungo u y'a jira k'a fɔ ko min ye npogotiginin ye ko a su kɔni fililen de taara ye ekɔliso masuruna la polisiso maaw n'o ye kolokani polisiso ye sa olu kɔni kɛlen don ka sɛgɛsɛgɛli wuli ka jɔ yaasa ko in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min maa min kɔni fɔra sa ko o ye waleya cɛjugu in kɛ n'o ye ka npogotiginin kɔni da k'a kantigɛ sa k'o bɛ ka ɲini kolokani fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ka patron den don dɛ awɔ k'a ka patron den de da k'o kantigɛ maaw ni tiɲɛ yɛrɛ la ala k'an kisi kalasakaw fɛ yen sibi kalan daminɛna bi kalan min n'o bɛ tali kɛ bayɛlɛmali ko ta nasira fɛ amara nin kalan in tile 3 don min ye centre transformation agroalimentaire min bɛ kalasakaw fɛ yen sibi marabolo la bobomusow maa 30 olu de talen don ka kalan kɛ u kunna tile 3 kɔnɔna na min ye bananku ye k'a bayɛlɛma k'a kɛ cɛkɛ ye k'a kɛ gari ye ka tila k'a kɛ ngomi ye n'u b'a fɔ ma nanzarakan na ko amidon bi baara daminɛ na maa min yɛrɛ bɛ centre in kunna n'o bɛ kalan kɛ mɔgɔw kunna o ye Alasani Bori ye a ko ko bobow ka tɔn min bɛ an ka jamana kɔnɔ olu de ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Sala Babi ma ni ale ye centre in ale directeur coordinateur national ye k'a jira la k'a fɔ ko anw kɔni an ka bobomuso ninnu filɛ nin ye u ye kalan sugu bɛɛ kɛ u ye DEF kɛ diplôme baw b'u bolo nka min ye baara ta ye k'u sen tɛ se ka don o la ni ɲɔgɔn dan bɛ ka baara ta ka taa u ta faso baara la k'u tɛ se ka don o la wa u ye kalalikɛlaw b'u la fɛn sugu bɛɛ b'u la sisan olu kɔni ko sa min ye musolaka minnu filɛ nin ye ala nin ye Sala Babi k'a lajɛ a ka centre kɔnɔna na a bɛ se k'u dege cogo min na bayɛlɛmali la a kun fɔlɔ de ye nin ye o daminɛna bi tile 3 don a bɛ kɛ sibikaw fɛ yen Alasani Bori ale ye laseli kɛ o kɔfɛ min ye madame Diko ye ni ale yɛrɛ bɛ baara in k'u kunna a ko bi ta kɛra min ye u taara bananku ka t'o tigɛ foro la bananku tigɛlen kɔfɛ foro la u nana ji bɔ a kan k'a ko k'a wɔrɔ ka tila k'a tila min bɛ se ka kɛ cɛkɛ ye k'o don cɛkɛ fɛn kɔnɔ min bɛ se ka kɛ gari ye min bɛ se ka kɛ ngomi ye k'u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ bi sini n'ala sɔnna a ma k'u b'a bɔ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u bɛ ka taga u tagabolo fɛ i n'a fɔ u y'a don ka ŋaniya min kɛ sinikɛnɛ sa u n'u bɔ k'u ja k'u jira mɔgɔ la ka sɔrɔ k'u bila manda kɔnɔ
u kɔni ko ko nin na kɛ bɔbɔmuso ninnu bolo sababu ɲuman ye sabula u tilalen don dɔw yɛrɛ bɛ yen olu tun bɛ furu la u furu sara sabula u bolo cɛw tɛ olu lamɛn bon a ko ka gɛlɛn dɛ han ka furu kɛ ka den sɔrɔ cɛ fɛ nka ko cɛ t'u musoya minɛ quoi kuma ni a ma nɔgɔ wala communication tɛ yen bon olu fana bɛ i b'a dɔn furu fana na min ka di k'a yira k'i muso don k'a nisɔndiya k'a fɔ k'u t'o kɛ n'olu ye olu kɔni yirikurulama de b'u bolo ten ɛlɛ ni taafantu la nafantu la wa ko tuma o tuma de olu ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye message a sɛbɛnni ni fɛnw ye ko dɔw sɛgɛnna o la nin kɔni min ye sala babi ye a n'a ka maaw u ko ko nin na k'u ma sababu ɲuman ye wa fana nin na kɛ bolodiɲɔgɔnma ye maa minnu bɛ se ka nin dɛmɛ i bɛ ka muso an b'a fɔ yan sabula ale ka fondation car dɔ bɛ ale tɔgɔ la ale de y'u ta ka bɔ Bamako ka taa n'u ye Sibi yaasa u ka se ka nin baara in kɛ n'o ye fondation Aminata Keyita ye ale fana an b'a fana fo yan kosɛbɛ parce que nin lujuratɔ ninnu ni maa minnu bɛ yen ni u bɛ nin ko ninnu hukumu kɔnɔna na a bɛ dɛmɛ caman ta ka ɲɛsin u ma foli an b'o ta ka ɲɛsin madame Keyita ma n'o ye Aminata Mayiga ye nin kɛnɛ in kan kalansen a bɛ daminɛ bi ni Ala sɔnna a ma a bɛ kun cɛ sibiri don sabula u y'a jira k'a fɔ ko tile saba kalan don a bɛ kun cɛ jumadon sanfɛ parce que bi ni sini ni sinikɛnɛ don jumadon k'o bɛ kɛ kalan ye ale kun cɛli ye BMS maaw ko salongo sa kɔnɔna na olu ye sefa wari miliyari 1 miliyɔn 593 miliyɔn 510 k'u y'o de sɔrɔ sefa wari la kibaruya in dira BMS ɲɛmaaw fɛ n'o ye Lafiya Goyita ye u ka conseil d'administration ta ko 88 na n'o ye banki ye Yeya Mohamed Ali ni ale y'u ka PCA ye ale fana ye dantigɛli kɛ fɛɛrɛ kura minnu nana sigi sen kan yaasa BMS ale bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na u y'a jira k'a fɔ ko nin ko in ɲɛna kosɛbɛ yaasa baaraw olu bɛ se ka kɛ cogo min na banki kɔnɔna na yɛlɛmali minnu kan ka kɛ degun minnu bɛ yen maaw yɛrɛ bɛ taa juru min ta k'a ka taa BMS juru sara dɛ yaasa maakɔrɔw k'a sɔrɔ nka ɲinan ko min y'u sɛgɛn kosɛbɛ ko banque BCAO ale tun ye warimugu tigɛ bankiw la o ye gɛrɛntɛ caman ta ka ɲɛsin u ma o de la wari kɔni ale dɔgɔyara kosɛbɛ bankiw kɔnɔna na nka o ko ɲinan n'Ala sɔnna a ma min ye BMS ye i b'a dɔn ko Mali ka opération ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ BMS de la baarakɛlaw ka sara o sɔrɔdasiw ka sara o cakɛdabaw ka fɛnw a bɛɛ lajɛlen a fanba o ye BMS de ye bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na donc min ye Lafiya Goyita n'a ka baarakɛlaw ye k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko kɛnyɛrɛye kalanso minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛyako ta nasira la an ka jamanaw kɔnɔna na k'olu caman bɛ yen bi e ko olu ma baara jɔ de e ko nin ko in nin ma nɔgɔn dɛ nka n'Ala sɔnna a ma an na nin sɛgɛsɛgɛ parce que ko min ye kɛnɛyako ye ale degun kɔni ale bonyanen don kosɛbɛ nin waati in na o kɛnɛyako hukumu kelen kɔnɔna na an bɛ taa Kodiwarikaw fɛ yen ko lɛw ka bana k'o de wulilen don Kodiwari bi lɛ caman de sara lɛ marayɔrɔ la Abidjan kɔnɔna na u y'a jira fana k'a fɔ ko Abidjan fan caman fɛ u ka minisiri min bɛ baganmara ni ko kunna ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la dɛ ko min ye lɛ bana ye ko a bɛ yen olu dun ko lɛ sogo ko o tɛ taa o kɔ cogoya si la lɛ a bɛ don furu la yen a bɛ kɛ fɛn sugu bɛɛ lajɛlen ye wa fana a bɛ yɛlɛma cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na ko nin waati in na Abidjan kɔni kɔnɔna na ko maaw k'u kɔlɔsi lɛ sogo la sabula bɔn e maa min tɛ lɛ dun n'i tɛ lɛ dun ayiwa i yɛrɛ fɛ o b'a dun fana o Benin ale ni Niger ko an dayinnen don nin waati in na dɛ min ye Afrique de l'Ouest ye ale kɔnɔna na yan ko Beninkaw k'olu ni Niger kɔni fujulen don ɲɔgɔn kɔrɔ waleya in bɛ tali kɛ mun na ko min ye waati tɛmɛnenw na coup d'état kɛlen Nigerkaw fɛ yen ko jamana fɔlɔ min ni a ye Niger fumali kan k'a ka fɛnw bɛɛ lajɛlen jɔ k'a ka daw bɛɛ lajɛlen tugu ko jamana o jamana ko kun ko k'a ka pétrole bɛ tɛmɛ Benin fɛ hali kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen n'u bɛ taa pétrole ta ko Benin ko petu ko a si tɛ tɛmɛ ko sabula ko min ye coup d'état kɛlaw ye
ko olu de bɛ Niger kaw fɛ kabini juillet kalo tile 23 san 2023 ko fana tɛmɛnen kɔfɛ tuguni jamana fila in k'u ɲɛmaw k'olu yɛrɛ kɔni ti ɲɔgɔn fɛ koyi sabula Faransi senkɔrɔma dondoli baara ko o caman bɛ kɛ Patrice Talon fɛ Niger ale ni Faransi ka dɛgɛw tɛ fi minan kelen kɔnɔ o de la port min bɛ n'o bɛ Cotonou kaw fɛ yen k'u ye Sahel jamana maa caman maa minnu tun ye taji san k'a kɛ jamana wɛrɛw ye ko min ye Togokaw ye ko k'u tɛ Beninkaw ye ko k'u tɛ tɛmɛ olu fɛ yen o de la Niger ale ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa Cani yɛrɛ n'o ye Abdramane Cani ye ale de taara fort fɛ yen ka taa dantigɛli kɛ yaasa baara in bɛ se ka kɛ cogo min k'o bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ kɛlen tuma min ye Niger yɛrɛ feerelikɛlaw ye n'o y'a jagokɛlaw ye k'olu yɛrɛ y'a ye k'a fɔ bi ko jɔn ko ala ko Togo port da ka di olu la ni Benin ta ye hali n'o y'a sɔrɔ ko Benin ka surun u la ko min ye Togo ɲɛmaw ye u ye port minan jɔ sara k'u y'o bin u ye sɔnɔgɔya caman kɛ u ye k'ulu yɛrɛ bɛ nin kana kɛ i ko Togo jagokɛlaw k'u bɛ b'o la cogo di ko ka taa don Benin ka nin gɛlɛyaba in na u ka jamana fila kɔni u y'a yira sa ko sinikaw olu minnu ye taji fanba san n'olu bɛ taji Niger taji ko kunna ko olu ka taa Benin fɛ u ni Benin ka kuma n'o tɛ ko olu Niger wa ayi olu ka da ci yɛlɛ dɛ taa fan b'olu la port b'olu bolo olu n'u kɛrɛfɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fo n'a kɛra Benin ye ko wa ko n'Ala ye sɔnɔgɔya kɛ don min ni maa hakilima nana Benin ni Beninkaw fana sɔnna ka Faransi sɔrɔdasiw gɛn ka b'u fɛ yen olu na u ka dayɛlɛ u ye Faransi fɛ yen Amara i b'a dɔn ko ni kasodenw kɔni taara kiiri la u bɛ bila mɔbili de kɔnɔ min ye kasoden dɔ ye sa n'o o ye Mohamed Amara ye nin na k'i tɔma ye dɛ nin y'i cɛ i tɔma dun ye kojugu kɛ dɛ ko min ye maa kofɔlen ye n'o ye Mohamed Amara ye ale n'a tɔɲɔgɔnw sa olu kɔni tun bɔra kaso de la k'u ta k'u bila mɔbilinin kɔnɔ n'o o ye frigo nati ye sa n'o bɛ kasoladenw ta k'u taara kiiritigɛla fɛ yen kiiritigɛla kɔni y'u ka kiiri tigɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye maa min ye ni ale si yɛrɛ bɛ san 30 la n'u b'a wele ko la mouche ko sabula Faransi polisilakaw ko olu b'a dɔn kosɛbɛ ko ale n'a tɔɲɔgɔnw k'u segintɔ dɛ ko dɔ de filɛ nin ye ka na mugu ci mɔbili min bɛ ka taga n'u ye ka segin n'u ye ka taga kasobon na ko ka polisi fila k'o bɔnɛ a nin na wulikajɔ in senfɛ sa i tɔma y'a senfa ani nsow y'u senfa dɛ ko min ye Mohamed Amara ye ni ale kun lamɛnna juge fɛ Wurankaw fɛ yen ko a n'a tɔw k'u kun jalakilen don sabula u kun nɔ minɛnen don k'a fɔ ko u kun ye faali ko boloda waleya in kun kan ka to ka to kaso la ko nka ko u bɛ ka ɲini bi han u ye duuru don fiɲɛ la kasobo mɔbili on sont attaqués o de kɛra dɛ au moins 2 agents pénitentiaires et 3 autres sont blessés. Le détenu Mohamed Amara, 30 ans surnommé La Mouche, a pris la fuite avec les assaillants. Otoyewa, Oluna Yetuguni, Obeye, pardon, et Thomas, il n'a pas fait maui. J'ai d'instruction au rang, Amara nous qui est habillé, nous n'ont fait qu'à tout la main, Ninkoinga. Malaisie ka ou fait, olu ka pangurun dɔ bɛ yen ale tununa mars kalo tile 8 san 2014 Amara o ti san da ye ɲinansa wa san 10 o kɔfɛ ko min ye wulikajɔw kɛra bɛɛ lajɛlen ko ko kuma ko avion in k'a kɛra suya avion ye koyi Malaysia Airlines a kun kan ka bɔ min ye Kuala Lumpur kaw fɛ yen ka taa Pekin kaw de fɛ yen maa 239 de tun bɛ pankuru in kɔnɔna na miniti 38 wulilen kɔfɛ kibaruyaw sina ka tunun ten kibaruya laban kɔni n'o ye Malaisiens ye olu y'a jira k'a fɔ ko u dɛsɛra cogo sugu bɛɛ la ka se ka maa ninnu ka kunnafoniw sɔrɔ Vietnamiens olu fana ye wulikajɔw kɛ nka nin waati laban in na u y'a jira k'a fɔ ko min ye maa dɔw ye k'u ye kibaruya sɔrɔ kabako avion in kan dɛ ko sabula ko u ye buruburu dɔw ni fɛn dɔw ye ani maa minnu dɔw tun b'a kɔnɔ olu ka fini dɔw ko y'a to bi u ka se k'a dɔn k'a fɔ ko avion in kɔni ninnu kɔni san dan baara o kɔni o kuma kɔni tɛ yen tuguni k'u kɔni bɛ ka a fɔ kunnafonidilaw ye u ye buruburu ni taamasiyɛn dɔw sɔrɔ
panguri mingu ta Ramadan na Ramadan kana sega ke anaye kwaji do dabulu la ide o sega sega lu olu kon be sina jiye kon nana bi degu munun be wati yelama na kololo keleba munun be anenu fongo nyongo ni jiye balawu ko ya to ma million biolonvla ani woro olu de usigoro bla jiye jamana kon nana ka so be ke balawu ye jamana munun be nulu ta jugara kosebe o ye Soudanien et République démocratique du Congo Moyen-Orient aleni jamana doro be no olu ye chenchen fuka jamana uye ko nga kulu taw ulu chama ye munumunu salo ka jamana ko nana la ulu mabo nga kelengene ni munu bora ulu do be kan refugee ko nana Nations Unies aleni jensere gnani to mun sigileno mamunu be nulu sigiro bla kulu ye ni kimeli nke ka da bela jele tloka fereni dabali ka tike mamunu be ko nulu be kan refugee ko no nu ka dugu be ka basigi ko ulu ka labenu ko ulu ka segili ko se ka laben to min jensere nani tegola tomba no ye Nations Unies ye a secrétaire général no ye Antonio Guterres ye akoko ale dabali bane ale mautale minye jien ko nana marafa ka ke kelege fenye minye marafa be ti fambela jilin fe Israel koni ko oye bara minge arafana laminina ko koni tiere la ko ya ale dabali ban Antonio Guterres ka kumala sela ko ulumani famia ko adamadiya yere koni bora dala nunu bolo de koy muguchi mafa jigitige mafa ko wa ko fana ka boye tukuni mamunu be nulu kan waliya nunu ke kiba fo ku taro ko adamado ne be ko alna fora ka fo ku te be chogo ku kan ga donga fo ko ni o de ka fsani fembela jile o topotoli kan ko ale koni kamana gwane ale desele wa uluta do ubeni blada damina ya saga sega ban ko ma ba irika jamana deuna ko ulu de fatura nu ko nsi Guterres Nations Unies ngo ego nini ngo ko ka bita kiri kunda Nations Unies meto duru nare jugoro jila nare parce que uere we sharia u fotogomi ube ko sega togomi ube jo sharia la bato togomi jamana chama nyema be degun soro nare mama ye Israel sengoro ma dondo ni ko ina abisaka ke bi ubise ku seke ngado na tawla ni sega tunu ne parce que funangani ni demsani ni muso min sarani na wa Nations Unies rete min fe ni ma dona misiri kono ma dona bato so kono ni ma dona dogotoro so kono olu bela jilinga ngato nga olu bele bombardira ni ko nsin fe Guterres Canada joro droma de wuli ki jo non te koni ako amano ya anga farkolo nyeneje kala no ya ngandura tila kamori ko ale koni ye francais fe ngana minangana ka kene no e ligi 1 kale bi chenyin doyi o kado koni no oye o kupuye ku yo tako odama o kara jere kene kasa no ba fama ko pavillon d'Armolville ko o kara malien mi nale sibe samuga anikelena ko wakama daoma ko championnat konna na 17e journée de la kwae bindo Lorient areka ton Brest de ay bindo do Lorient konina ko o trophée sa o de taraka dama ka iraka vokai bole amkeni ko bolonta ko abaja ko sebe Breska ulu ko nfe a jura nyina ndulati muga aninani asra ko de ke ay bi woro do ndulati la fana bi mun bolonta na passe mu mesaka ke biye kayo nani o te passe décisive de wa kayo nani ndi no fara la ta ka tatike tan ko Mbappé nunu bela jile do molo soray ulare nata amara ambo joya ka foko seru sangare nyana ko anula sori kemeso maraka samake ka le fana fo kurbe jara colonel Sirilamin Traoré bamana ezo konna na seuka ufi mi torno Umar Asijaloe agelo ka ulu bela jile fo seru sangare de ye docteur so kundigi amba fo agelok boyina babi alebe menaka ka ufi Jaba Sidibe na be salla ka sigila ka fana fo wulare na colonel Assa Badialo ministre de la santé et du développement social ka nga fo lebe sama Siriman Bachili monsieur le maire ka fo ka walimando lonikado bayi ba kale fana fo Ablaye Nyagate Ibrahim Tungara Gausu Traoré ulube Paris Sori Sako aleni Issa Konate ulube États-Unis Ibrahim Sako aleni Papis Diallo ulu fana be wolofo fe Sibikaw ame Konate la kaw fo no e kalasa dugutigi la kaw ye ka kamara la kaw fo no oye Sibi dugutigi la kaw ye Sibi chena muso demsen mabakoro ko bela jelen fo
minnu ye bitali fana jana sibi an b'o fana fo ko mangoro wora dɛ Amara u ye labɛnni kɛ mangoro de d'a ma nunkurunin n'a tɔw k'u wora ko ɲinan kɔni mangoro banna joona sabula u ye caman feere mɔgɔw ma o fana ka ɲi kosɛbɛ an bɛ sibika bɛɛ lajɛlen fo ka karankaw fo min ye Bala Bakamakaw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma bobomusow ka kalan min kɛra sibikaw fɛ yen sɔɔni an n'a jaw bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se k'a ye cogo min ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn i yɛrɛ Keyita a k'an bɛn sini sɔgɔma ni Ala n'a kira sɔnna a ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga bisimaw ko u ni wula san nalen don Bamakɔ wula dɛ wala grand frère Basiru an fana bɛ nɛɛma la bi han n t'a dɔn Sikaso aw bɛ cogo min na n tɛ yan kɔni anw yɛrɛ bɛ nɛɛma la yan bi Ala barika la san kɔni bon an t'a fɔ an bɛ Bamakɔ fan min Amara parce que a bɛ se ka kɛ e bɛ taa ka so e bɛ taa sɔrɔ san de tuma dɔw la aw ka yɔrɔ in sanko a na man di aw fɛ yen aw kɔni Bamakɔ hɛrɛ duman foyi aw t'a sɔrɔ ne y'a fɔ i ka yɛlɛma yan bolo fɛ Ala ka sini jira an na